kalo tile 17 san 2000 ani 22 la an bɛna nin kunnafoni ninnu de walawala aw ye an ka jɛmukan kɔnɔna la sisan olu de filɛ nin ye ninnu ye Mali politikikɛla dɔw olu y'a u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni mɔgɔ 26 min farala CNT n'o ye Comité National de Transition o tɔndenw kan ye mun de kama u y'o kɛ an ka laselikɛlaw ye a sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an bɛna olu la daw tulo kan jɛmukan kɔnɔna na n'an tilal'o la Burkina fanga tigilamɔgɔ kuraw fangatigi kuraw olu y'a dalatigɛ ka u yɛrɛ ka sara wariw dɔgɔya ka dansigi kɛ u ye minnu ka fanga daraki olu ka hakilina dɔw talen tun na n'o tun ye ka dɔ fara u ka saraw kan ka yɛlɛn ka fo 100 sanfɛ ayiwa Burkina jamanadenw ani fana sɛgɛsɛgɛli jumɛnw de b'a la détail jumɛnw b'a la hakilina minnu b'a la olu tɔmɔra an ka laselikɛbagaw fɛ an bɛna olu laseliw kɛ aw ye sisan ninnu de bɛna fara an ka kunnafonidilaw ka laseli tɔmɔdenw kan duniya ani Mali jamana kɔnɔna na sisan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan ka tɛntɛn aw ye sisan jɛmukan kɔnɔ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na ɲanzan. Ka segi ko kura ka foli ni tanu ni di an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ aw ye aw ni cɛw ka kumajɔ la anw ka Mali kura jɛmukan ni u lamɛnli la diɲɛ dongo don la duniya fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani Mali kɔnɔ ani farafinna tile bi yan fanfɛlaw la aw tulo bɛ Kɛyatu Tarawele de kumakan na ni waati n'a ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC ayiwa ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Côte d'Ivoire jamana ta kɔfɛ Angleterre ani Allemagne jamana olu fana ye a k'a fɔ k'u bɛn'u ka lakanakɛlaw labɔ duniya keleyatɔnba ka lakanakɛkulu MINUSMA minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ lakana baara la ye o kɔnɔna na Mohamed Touré ale ye ɲininkali tɛŋunen sɛmɛ Boubacar Bokoum na Boubacar Bokoum ale ye ɲininikɛla ani sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Centre d'études stratégiques CNEL la ka bɔ Bamako an k'u ka masala lamɛn. Na camancɛ sigina an y'a ye k'a fɔ taabolo kuraw taara fɛn mun ye lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogo min na o de y'a yira k'a fɔ waati laban ninnu na cɛsiri caman bɛ ka kɛ an ka ɲɛmaaw fɛ fɛn mun ye minɛnko ye fɛn mun ye labɛnw ye fɛn mun ye cɛbɔw ye ka dɔ fara jama cogoya kan ani ka dɔ fara kɛlɛbolo cogoya yɛrɛ kan. Ayiwa n'a fɔra ko lakana hukumu kɔnɔna na n'o ye MINUSMA cɛla o jamanaw ka finitigiw bɛna ta e k'o tɛna gɛrɛntɛ dɔ kɛ kɛlɛ taabolo yɛrɛ la Mali kɔrɔnfɛla la barisabu Côte d'Ivoire sen b'a la Grande-Bretagne sen b'a la Allemagne sen b'a la ka da Egypte jamana fana tun ye laseli dɔ kɛ u ka bɔli o jɛkulu hukumu kɔnɔna na n'o ye MINUSMA ye a kɔlɔlɔ bɛ se ka kɛ mun de ye. Fɛn mun ye MINUSMA kɔnɔla ye an y'a ye k'a fɔ jamana damadɔ bɛ k'a fɔ k'u b'u kɔ don Mali la k'a sababu kɛ ko Mali ni Rusila bolo bɛ ɲɔgɔn bolo parce que kuma in teguden don o de la parce que o de kɛlɛ y'a to Barkan taara o de y'a to jamana wɛrɛw fana ko k'u bɛ bɔ donc jamana minnu n'olu kɔ sɛmɛnen don olu jamana ninnu na n'olu bɛ Faransi taabolo fɛ n'u ni OTAN bɛ ɲɔgɔn bolo olu ka jateminɛ b'a yira k'a fɔ Mali bɛ lahalaya mun kɔnɔ bi n'o y'a sɔrɔ k'u ni Rusiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ka baara dɔw bolo da ko o tɛ bɛn olu ma donc olu bolo olu mɔgɔ ninnu ye mercenaires ye maa ni i ni mercenaires bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ olu t'u bolo di e ma donc o ye gɛlɛya